Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden TV Sherifila lajɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi k'o caya ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. An ka bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Mali Bamakɔ Dumanzana. Ala ma hinɛna an ka imam na Muhamadu Kulubali, ale min fatura ka bɛn san 2019 uti kalo ma. A kanuɲɔgɔnw a n'a ka kalandenw ani sigiɲɔgɔnw ka fara Jamiyatu Ansariden tɔnden kan Dumanzana kɔnɔ, u y'a ka tile 7 don ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ye min kɛra a yɛrɛ ka da la. Alisilamɛw bɔra diɲɛ fan 14 ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ. Dumanzana Ansariden tɔndenw Fajigila, Nafaji, Numɔribugu fo ka taa se Bangɔni Jaginɛbugu taw ma, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan. Ustaz Alpha Jalo, ale ye naba jamaw bisimila. Wajulu sɔrɔla ka kɛ an karamɔgɔ fɛ Elhaj Adam Sanogo. Fɛn minnu bɔra yen, an ka jɛ k'a baaraw seereya ɲɔgɔn fɛ. I la o, tɔgɔ t'i la o, i kalanna o, i ma kalan o, Ala yɛrɛ sɔnna ka funisiriya bɛɛ ka ni fɛn min ye, o ye saya de ye. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nin bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Nin bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Wa nin bɛɛ niyɔrɔ bɛ saya la. O tuma Ala sɔnna a ma, an b'o kɛnɛ de ka su in na, n'o y'an yɛrɛ ka kɛnɛ ye. An fa ani an ka cɛkɔrɔba, ani min ma dɔn ɲɔgɔn dɔn foyi kama ni Ala tɛ, n'o ye Muhamadu Kulubali ye. An b'ale ka tile 7 sigi de la. Allahu akbar. Ko bɛ ban dɛ. Kawa m'ale ka tile 7 sigi la k'a sɔrɔ ale y'i diya, a lafiyara. Ka d'a kan adamaden ɲuman bɛɛ ka laɲini ye i ka sa k'a sɔrɔ i n'i ka Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Fatuli don, an ye min fɔ kɛnɛ kan, an bɛ segin a kan. An karamɔgɔ Aseyidi Sharif Usman Madani Hayidara, ale tun kan ka kɛ kɛnɛ in kan kabi fatuli don, nka a bɛɛ y'a dɔn a bɛ taama de la. A taara seli kɛ faso la, ci sera a ma kuma min, a ko an ma k'a dusukun bɛ yan, an ka baara in kɛ a kan ka kɛ cogo min. Ala sɔnna a kɛra ten fo ka na se an bɛ su in na min ma, a k'o dugawu kelen bɛ nin kɛnɛ in kan k'a yira n na k'a fɔ ale ni cɛkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun na, wa a ka dugawu bɛ kɛnɛ in fana kan. A silamɛw, o kɔfɛ, sani an ka micro d'an karamɔgɔ ma, Numan Dogoba ye zon ye. An balimaw a n'an jɛɲɔgɔnw ani cɛkɔrɔba yɛrɛ jɛɲɔgɔnw, n'o ye comité Dumanzana ye, min ɲɛmɔgɔ ye Lasana Fofana ye, an b'a n'a ka jama fo vraiment k'u barika da. Silamɛya badenya ni siniya min fɔra, walahi u m'o tɔ to. Kabi banni kɛra don min fɔ bi, u ka kan ni fɛn o fɛn ye n'u kan k'o kɛ, u y'o kɛ fo ka wasa kɛ. Lasana, an b'i fo i n'i ka jama. A ye jigiba fɔ, an karamɔgɔ ye nin de ɲini an fɛ ko an k'an janto ɲɔgɔn na. An ma cɛkɔrɔba janfa, an n'a jɛra kunu balo la, a bɛ taama ɲɔgɔn fɛ, saya y'a sɔrɔ an ma ɲinɛ a kɔ. A fɔ ne ma ko jɛ, o de kama muminu ka jɛ ti fara, muminu farikolo bɛ se ka fara, nka muminu ka jɛ fara dusukun na. Su in na an ka cɛkɔrɔba sigilen ɲɛ b'an na bi, ka d'a kan ale fatura, a bɔra an cɛ la. Ale bɛ yɔrɔ min na sisan, a bɛ hayatu barzakiya de la, bɛna duniya wal akhira, diɲɛ ni lahara cɛ. Bi ni o ni fatura o bɛ yen de. Nka su in na Ala b'a fɔ k'i ka denbaya lajɛ, i den ɲumanw lajɛ, i jɛɲɔgɔn ɲumanw lajɛ, i teri ɲumanw lajɛ, i baarakɛɲɔgɔn ɲumanw lajɛ, i ni minnu jɛra n'i ma nimisa la u lajɛ. Su in na o filɛ ka kɛnɛ sigi e tɔgɔ la. Malaikatu rahmaw bi yan. Ala ka hinɛ mɛlɛkɛw bɛ fan bɛɛ fɛ su in na. Bi y'a ka nisɔndiya don dɔ ye. Bi y'a ka nisɔndiya don dɔ ye. O la nin kɛnɛ in kan ka hakilima siran kosɛbɛ. A ka nin jɔrɔ. Ja mɔgɔ ka kɛ Ala fɛ k'i yɛrɛ di Ala ma, o ti saya bali i la. An ni cɛkɔrɔba ye arafa kɛ ɲɔgɔn fɛ o don. Karamɔgɔ ka misiri kɔnɔ. Ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fo. Bon, ka seli kɛ ka tɛmɛ o tile 3, o tile 7 an filɛ o de la nin ye tugun. A taara ma sɛgɛrɛ. A ma maa tɔɔrɔ yɛrɛ. Bisimila, bisimila. O tuma nin kɛnɛ in kan ka ne ni e waaju. O de kama, o de kama dɔnnibaw ko ko ad-dunya salasat ayamin, ko diɲɛ yɛrɛ ye tile 3 de ye. Diɲɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan tile 3 don. A tile fɔlɔ ye mun ye? Amsi ishnahu walan ya'ud. Diɲɛ tile fɔlɔ ye kunun ye. Kawo kunun tɛmɛna. An t'o sɔrɔ tugun. Kawo kunun y'an da. Ni min bɛ ka ɲuman k'o kɔnɔ, falhamdulillah. N'i ma ɲuman yɛrɛ k'o kɔnɔ, kunun kɔni tɛmɛna. Ti sɔrɔ tugun. A ti sɔrɔ. Kunun tɛmɛna. Kunun ka jan. An filɛ sanga min na sisan n'o ye 21 heures ye. 20 heures tɛmɛna, a ti sɔrɔ tugun. Hakilima ka kan ka taasi de. Diɲɛ don fɔlɔ ye kunun ye, kunun tɛmɛna, kunun tɛ sɔrɔ. Diɲɛ don filanan ye don jumɛn ye? Al-yawm. An bɛ don min na bi. Na'ishuhu walan yadum. An bɛ bi balo nka a tɛ duumɛ dɛ. Dɔw ye bi tile ye u ɲɛna, walahi tile ma bi u ɲɛna. Dɔw ye bi lazara ye u ɲɛna, fitiri ma seli u ɲɛna. Dɔw ye fitiri y'u ɲɛna, safo ma seli u ɲɛna. Dɔw yɛrɛ ye safo y'u ɲɛna, walahi an filɛ sanga min na nin ye, olu y'u ma sɛgɛrɛ. Al-mawtu yati baghtatan wal qabru sundukul amal. Saya bɛna cun kan na. Asilamɛw nin kɛnɛ in kan ka ne ni aw kalan. O la su in na ka na n ka ŋaniya yira cɛkɔrɔba la ko an farala farikolo la nka dusukun ma fara. Diɲɛ don sabanan k'o fɔ ka bɔ kuma na ka micro di an karamɔgɔ ma, o de ye gadan sini. Sini la nadiri ayna sanakun. Sini min bɛna le kaw e bɛna kɛ min ye sini e t'o dɔn, ne bɛna kɛ min ye sini ne t'o dɔn, ale bɛna kɛ min ye sini a t'o dɔn. O tuma i bɛ bi min na o labɛn. Ni su kora sani ka dugu jɛ, jɔn bɛ ba in tigɛ? Ala kelen de b'a dɔn. O la an k'an janto nin waati ninnu na, an ka waati kɔlɔsi Ala bolo kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, ka dugawu k'a denw ye, ka dugawu k'a jɛɲɔgɔnw ye. Vraiment an nisɔndiyara. Kaw saya min hinɛ kan ka mɔgɔ minɛ i b'o dɔn wa? Su min hinɛ kan ka mɔgɔ minɛ, su min sara k'a sɔrɔ a ma fɛn dilan ni Ala cɛ. Anw ti mɔgɔ sanuya dɛ, an bɛ fɛn de seereya, an ye min dɔn. Cɛkɔrɔba in an n'a sigira, ne yɛrɛ n'a sigira, ne tun bɛ kɔfɛla la yan fɔlɔ. O don y'a sɔrɔ misiri ye tolisoni de ye. N y'a sɔrɔ Adamu Sanogo sababu la. Alhaji kɔni. N y'a dɔn don min fɔ bi, bilahi n ye fɛn min y'a la o Ala ye siran ye de. N ye fɛn min y'a la o ye jidi de ye, n ma nagasi y'a la fiyewu. O ye Ala ka mujizaba ye, a bɛ min d'a ka jɔn ma. An taara ka diinɛ na, o y'an jɔyɔrɔ ye. O la sirifikɛ ko n'an sera yan ko k'aw fo k'aw barikada. N'o ye Aseyidi Sarifu Usumani Madani Hayidara ye. Kabi a y'a kanu don min a ma bila. Ka tila k'a ka denbaya kolo k'a bila sira in kan. Nin ye kunnajaba ye. Nin ye kunnajaba ye. O tuma cɛkɔrɔba y'a bila yɔrɔ min, an b'a dɔn Ala tɛ jɔn ka ɲuman cɛ, denw b'a tɛmɛ o kan. Ala k'an n'u dɛmɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye, Ala k'an n'u sutura. An karamɔgɔ caman de ye kɛnɛ sɔrɔ yan su in na, a ka ca. N'i ye micro di o kelen kelen ma bi, bɛɛ bɛ se ka kuma. An yɛrɛ ka président min yan, n'o ye Abubakari Kulubali, n'o ye Buwayini ye, ale y'an karamɔgɔ ye, ale sigilen b'an bolo yan. Sidi Sangare bi yan, ale y'an karamɔgɔ ye, wajilikɛla don. Aba Jawara bi yan, ale y'an karamɔgɔ ye, wajilikɛla don, ka fara Ahamadu Sise kan ani karamɔgɔ caman. O tuma na an bɛɛ b'an wasa don jɔn na su in na, o ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ka karamɔgɔkɛ ye, Alhaji Adamu Sanogo. Adamu kamalen don, an kan k'a fo k'a barika da. Cɛkɔrɔba taara kuranɛ segin ni Adamu in de bolo. Ne y'o dɔn waati min, o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ye san 60 dépassé. Ka taa kuranɛ segin k'a daminɛ Fatiya la ka n'a bila Nasi la, ka tila k'o kalan k'o jigin Adamu Sanogo bolo. O y'a sɔrɔ a si ye san 60 bɔ. Kɛnɛ dɔw bɛ yen, jɔn b'i jija ka s'a kɛnɛ kan k'i ka hamiw yira Ala la n'a kama ye. Kama bɛ nin cɛkɔrɔba in na anw ka danaya la. Ala k'an nafa n'a hɔrɔma ye. Ala ka saya k'a ma nɛɛma ye. Ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo k'a barikada, n'o ye Alhaji Adamu Sanogo ye. Ala ka si ni kɛnɛya di an ma. Ala kira n'a so kama. Sɔli ala rasul. O la an bɛ micro gɛrɛ an karamɔgɔ la. Dakurunya fila min b'ale fɛ su in na, a bɛna tɛmɛ n'o ye. An ka mankanw da, k'an tuloma da. Su in na cɛkɔrɔba ta banna, a bɛ anw ni aw de bolo sisan, an kan ka labɛn min kɛ. Bɛɛ kan ka Ala deli ni kunnaja ɲɔgɔn na, Ala k'a d'i ma. Ala bɛ s'an ma don min, o k'a sɔrɔ Ala jɛra a ma, Ala m'o kɛra. Ala kana an si fatu kunnangoya kan. Ala kira n'a so kama, an karamɔgɔ barika kama. Sɔli ala rasul. Haza wa salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Fari fɔnna, nisɔndiyara, jama min ye kɛnɛ sɔrɔ, an bɛ an karamɔgɔw fo. N'an bɔra yen, an bɛ jama yɛrɛ fo, cɛ fara muso kan, minnu bɛ nin kɛnɛ in kan, an ka foli b'u bɛɛ ye. K'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen. Nin kɛnɛ in na, an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ kɔ, ale de ye nin bɛɛ sababuya. An ka ɲɔgɔn kanu, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Anw ɲɛnama, ani n'anw banana, ani n'anw fatura, an ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Cɛ min sera k'a don dusukun na, a Seyidu Serifu Osumani Madani Hayidara. Ka tila k'a ɲini tɔnden kelen kelen bɛɛ fɛ. Ni aw y'a mɛn ko tɔnden dɔ fatura, a ɲininen don tɔnden kelen kelen bɛɛ fɛ, a ka kulɔlɔ siɲɛ 111 k'a ye. Sirifokɛ, a bɛ anw fɛ, anw kɛnɛma. A b'anw fɛ n'anw man kɛnɛ, a b'an fɛ n'anw fatura. Sirifokɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a mɛn anw ɲɛ. Sini kɛnɛ, Ala k'o di a ma. A bɛ min ɲini hɛrɛ la, a n'a ka denbaya, yarabi Ala k'o kɛ. A bɛ jamana in kanu ni hɛrɛ min ye, yarabi Ala k'o di jamana in ma. A ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye, Ala ka hɛrɛ k'a n'a ka denbaya ye. Ala kira n'a so kama. Sɔli ala rasul. O la n'an bɔra yen, an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min, Alifa Jalo, an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, k'a ɲini Ala fɛ, a bɛ nɛɛma min na, Ala ka dɔ fara o kan. Ale lafiyara, baara bɛ anw de bolo. Ni mɔgɔ fatura, n'a sigira, a bɛ dugawu de k'a ye. Ale tɛ waju bilen, ale ka wajuli banna. E min balolen don, kuranɛ bɛ e de waju. Banbagatɔ ta ye dugawu ye, an bɛ dugawu k'a ye. Sigi min kɛlen filɛ, o hinɛ bɛ s'a ma. Sigi min kɛlen filɛ, a b'a kalama. A b'a dɔn fana ko ani mɔgɔw jɛna, ani minnu jɛna, u m'a janfa. O tuma, o ye dalilu ye ne n'aw bɛɛ lajɛlen bolo. Cɛkɔrɔba, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa a ma. An kelen kelen bɛɛ k'an cɛsiri. Ala kira o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam, min sa'adati limar'i arba'un. A ko adamaden ka kunnandiya sababu ye 4 ye. Kana ɲinɛ o kɔ. Arba'un min sa'adatil mar'i. Adamaden k'i kunnaja diɲɛ la, k'i kunnaja lahara, Ala kira ko fɛn 4 don. 4. A fɔlɔ, furumuso ɲuman. Furumuso ɲuman, n'Ala y'o don i gɛrɛsɛgɛ la, Ala danaya kɔfɛ, a ko o ye kunnaja sababu fɔlɔ ye. An bɛ an ba in, an b'a fo. Musokɔrɔba in, an b'a fo. Cɛkɔrɔba in furuɲɔgɔn, an b'a fo. Ni ale ɲɛna, cɛkɔrɔba bɛ lafiya, denw bɛ lafiya, denw bɛ ɲɛ. An bɛ cɛkɔrɔba in ye karamɔgɔ ka yɔrɔ la, baara o baara bɛ kɛ yen, i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba b'a la, wa musokɔrɔba in fana b'a nɔfɛ. Tasa min bɛ cɛkɔrɔba bolo, o minɛn ɲɔgɔn bɛ musokɔrɔba in bolo ka cɛncɛn cɛ. Cɛkɔrɔba ye, an b'a fo. Kaban y'a dɔn don min, an y'a dɔn ni Ala ko de ye. A fana tun bɛ bɔ yan fo yan ka taa walada minɛ ne ka so. Musokɔrɔba in a n'a buramuso bɛɛ tun bɛ taa. O la cɛkɔrɔba, Ala y'a sɔn furumuso ɲuman na. Ala kira ko Ala danaya kɔfɛ, n'i ye o ɲuman sɔrɔ, baara banna. O ye kunnaja sababu fɔlɔ ye. Cɛkɔrɔba y'o sɔrɔ. A filanan, wa awladuhu abrar. Kunnaja sababu filanan, o ye den ɲuman ye. N'Ala ye denw d'i ma, o ka kɛ ɲuman ye. Ni denw kɛra ɲuman ye, baara banna. I jugu, a t'a sago sɔrɔ i la abada, fo ni den kɛra kolo ye. Ni den man ɲi, i jugu sago sɔrɔ la. Cɛkɔrɔba, Ala y'a sɔn denw na. A sɔnna den ɲumanw na, denw minnu jan bɛ cɛkɔrɔba la. A sɔnna den ɲumanw na, minnu ye cɛkɔrɔba yɛrɛ baraka ɲini. Bilahi, kɛnɛ kan yan, u y'a yɛrɛ denw ninnu yɛrɛ tun bɛ réunion kɛ. Olu bɛ min kɛ cɛkɔrɔba ye, u yɛrɛ bɛ tila ka jɔn a la. U yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn ye. Halisa an ka kan ka min kɛ buwa ye, an tɛ k'a kɛ han. U yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn ye, u bɛ dɔ fara ɲuman kan. O tuma, kunnaja sababu filanan fana sɔrɔla. Bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ. Ka ba ɲuman sɔrɔ, ka den ɲuman sɔrɔ, o ma nɔgɔ. O tuma, denw jɔra jɔyɔrɔ min na, bɛɛ ɲɛ b'a la. Cɛkɔrɔba, alihamudulila, bɛɛ ko funanseri don. A b'a kɛ tan, a b'a kɛ tan. A bɛɛ bɛ bɔ denw pɔsi la. N'u ye min d'a ma, a fana b'a di Ala ma. N'o ye min d'a ma, a b'a di Ala ma. N'a ye mɔgɔ min degunnen ye, ale tɛ baara la, a bɛ denw wele, a t'a lajɛ a ka karamasina den ma wa. Denw bɛ jɛn n'a ye, an fa ye ko cogo di? Walahi, ni den dɔw don, u ka wari tɛ d'i ma. A tɛ d'i ma. Ni denw dɔw b'a ye, denw dɔw don b'a yira ni anw ta y'an ka wari ye. I ka ɲumanya, o kɛ n'i ta ye, mais anw ta tɛ di. Mais ninnu ko anw n'an ka wari ye cɛkɔrɔba ta ye. E ko cogo di? O ɲɔgɔn sɔrɔ man di. Den dama min b'i kɔ don a fa ma, n'a ye fɛn sɔrɔ, o de ka ca. Nka ninnu ma ɲinɛ cɛkɔrɔba kɔ. A ye ɲumanya o ɲumanya kɛ Ala ko in na, denw de y'a dɛmɛ a la. N'a ko min o don, u b'a ta mobili la, a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, u b'a doni ka taa misiri la, ni seli banna ka taa ka na. N'a ko min Ala ko la, o de bɛ kɛ. O tuma, an bɛ denw fana fo. Den ɲuman, Ala k'a don an gɛrɛsɛgɛ la. An de bɛ kulonkɛ la, n'o tɛ kira o kira tɛmɛna, a bɛɛ kulela Ala da la ni den ɲuman ko de. Den caman tɛ a ɲuman sɔrɔ man di. Den bɛ maa caman bolo, nka denko ɲɛnafin b'u la. Hakili ma Ala k'a d'a ma. O tuma, sababu sabanan, wa khulatahu salihin. A ka sɔrɔ i jɛɲɔgɔn bɛɛ ka ɲi. I b'i jija i teriw, i bɛ ɲagami mɔgɔ minnu na, o ka kɛ maa ɲumanw ye. Aa, cɛkɔrɔba y'o fana sɔrɔ. Cɛkɔrɔba ye diɲɛ bɛɛ lajɛ ka jɛ diɲɛ bɛɛ kɔ ka kɛ jɔnni fɛ? A Seyidu Serifu Osumani Madani Hayidara. Hayidara n'a ka denbaya, Hayidara n'a ka tɔndenw, cɛkɔrɔba kɛra olu de fɛ. Sabu anw y'an damana mɔgɔ ye ko Hayidara mɔgɔw don, bɛɛ tɛ sɔn anw na. Nka cɛkɔrɔba ye diɲɛ bɛɛ to yen ka kɛ anw de fɛ. Ala kama, kira kama. Foyi t'an n'a cɛ. A y'an kanu Ala de kama, ka tugu anw na Ala kama. O tuma ni Ala kira ko kunnandiya sababu sabanan o ye jɛɲɔgɔn ɲumanya ye. Cɛkɔrɔba y'o ɲini wa a y'o sɔrɔ. Nin bɛɛ y'a jɛɲɔgɔn ye. Nin bɛɛ y'a jɛɲɔgɔn ye. N'a y'a sɔrɔ ani mɔgɔw dɔw de jɛnnen don, ninnu anw tɛ ye o. Ni ni minnu jɛna, i ni olu de bɛ ye. Alimaru maa man ahabba. Adamaden fara ni bɛ maa kan, i ye mɔgɔ min kanu diɲɛ kɔnɔ, i faralen bɛ o de kan lahara. I ye minnu kanu diɲɛ kɔnɔ yan, lahara i ni olu de bɛ wuli fana. Cɛkɔrɔba ye Ala jɔnw de kɛrɛnkɛrɛn, ka Ala ko kɛrɛnkɛrɛn, ka Ala mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn k'u kanu, ka kɛ olu de fɛ, ka diɲɛ to a tigiw bolo. Cɛkɔrɔba a y'o sɔrɔ. Kunnandiya sababu naaninan, ko n'Ala y'i gɛrɛsɛgɛ wari la, i k'a don a don sira fɛ. Ala y'i sɔn, i k'a bila sira ɲuman fɛ. Cɛkɔrɔba n'a denw, Ala y'u sɔn, wa a bilala Ala ko sira de kan. O seere caman bɛ yan. Seere caman bɛ yan. Nin ka kan ka fɔ, sabu n'i ye cɛ o cɛ tɔgɔ mɛn kuranɛ kɔnɔ, cɛ o cɛ n'i y'a tɔgɔ mɛn kuranɛ kɔnɔ, ɲuman de bɛ fɔ a bɛɛ kan. Abubakar y'a kɛ tan, Umaru y'a kɛ tan, Osumana y'a kɛ tan, Aliyu y'a kɛ tan. O tuma ɲuman de bɛ fɔ. Olu ye ɲuman minnu kɛ, o de bɛ fɔ. O de b'an bolo papiyew la, an b'o de kalan k'o dɔn, ka tila ka olu ladege. Ni musoba in y'a kɛ tan, nin de bɛ documentw na. Serifu Osumani Madani Hayidara, a ye cɛw minnu lamɔ, o fana ka kow bɛ se ka sɛbɛn. Ni cɛkɔrɔba in ka hinɛ sera yɔrɔ la, kɔnɔ ko hali kɔnɔ, n'a ye kɔnɔni jogin ye denmisɛnnin bolo, k'o ye manabala kɛ k'a jogin, a bɛ denmisɛnnin nɛgɛ k'a lajɔ, ka tila ka dɔrɔmɛ 20 di denni cɛ yanni denmisɛnnin ma, ka kɔnɔ in minɛ k'a mara, ka ɲɔkisɛ k'a kɔrɔ, k'a furakɛ fo a kama ka tugu a nɔ la. A mɔgɔ min ka hinɛ sera ye, o ni e ye kelen ye. E min mako tɛ hali i ka fali la, k'a jogin k'a bila, i t'a furakɛ. A ye kelen, a b'i ka wotoro sama, nka n'a banana i ka sira t'a la. Aw ye kelen, a man kan. N ko mɔgɔw tɛ kelen ye. N'i ko mɔgɔw ye kelen dɔrɔn, i ye kojugu fɔ. O tuma Ala ye cɛbaw mankutu ten kuranɛ kɔnɔ. I b'a ye jogo ani jogo, jogo ani jogo. Ni jogo ni jogo tɛ, Ala ma foyi fɔ maa ye. Jogo de fɔra. N'i ye kuranɛ lajɛ, i b'a bɛɛ sɔrɔ. Ala da tora cɛ o cɛ tɔgɔ la, a bɛɛ ye jogo ni jogo de ye. A bɛɛ ye jogo ye. O tuma n'an sigira o jogo kɛnɛ kan, an b'o cɛba dɔ ka kɛnɛ de kan. Ayiwa, Ala k'an ni sababu bɛn. O la n badenw, n'i ye Ala ka kumaw lajɛ kuranɛ kɔnɔ, a bɛ na n'a ye jogo ani jogo. N badenw, an sigilen bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan, waso kɛnɛ don, wa walada ka kan ka ta a fɛ. A ye min dilan, o la an ma dɔ wɛrɛ ta koyi. A ye kuranɛ min kanu ka kɛ kuranɛ tigi fɛ, o la an ye kuranɛ suran dɔ ta, n'o ye suratul mu'minina ye. An bɛ n'o de kɛ ka cɛkɔrɔba ka kɛnɛ jansa. O tuma muminiw ka suran, sabu an bɛ mumini dɔ ka kɛnɛ kan. Ala de bɛ maa kisilen dɔn. O ye letorobiye ye. O ye letorobiye ye. Kisilen yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn, mɔgɔw b'a dɔn. Ɲuman dɔrɔn de don. Nin kɛ n b'i don arijinɛ la, walima ni nin kɛ n b'i don jahanama la. Ko in ye nin fila de. Ala y'a bɛɛ fɔ k'a ban pewu. Ni maa min ye dansago wa ama man tɔka wa asara li hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Ni mɔgɔ min ye dansago, Ala ko dan yɔrɔ min i ma dan yen, Ala ko min to yen e ma sɔn k'a to yen, i y'i sago de kɛ. Wa asara li hayata dunya, ka tila ka diɲɛ ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛn ka k'o fɛ ka ban Ala ko ma, fa innal jahima hiya al ma'wa. A k'o tigi mana sa cogo o cogo, o sigiyɔrɔ ye jahanama ye. A ye mun da o kan? A ko fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Ko mɛ ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, ka siran Ala jɔyɔrɔ ɲɛ, k'i jogo ɲɛ, k'i ɲɛsin Ala ma, ko walayi ka tila k'i ni kɛlɛ ka bɔ a dunga ma. Naha nafsa anil hawa, o de ka gɛlɛn. K'i ni kɛlɛ ka bɔ a dunga ma, ka bila Ala ko sira la, o ma nɔgɔn. O ma nɔgɔn. Ko mɛ ni mɔgɔ min sera k'o kɔni kɛ, fa innal jannata hiya al ma'wa. A ko arijinɛ de y'o tigi sigiyɔrɔ ye. An b'o cɛba in dɔ ka kɛnɛ de kan. An b'o de ka kɛnɛ kan. Jogo ani jogo, Ala ye mɔgɔw mankutu ni o de ye, wa kira yɛrɛ y'a ka sahabaw mankutu ni o de ye, wa diinɛ yɛrɛ bɛ bɛn o de ma. Jogo de jogo, silamɛya bɛ bɛn o de ma. Jogo dɔrɔn, n'o o tɛ yen dɔrɔn, diinɛ tɛ yen. Fɛn fɛn bɛ ka fɔ cɛkɔrɔba in ma sisan, mɔgɔ ma kuma kan k'a bɛ seli, mɔgɔ ma kuma kan k'a bɛ sun, mɔgɔ ma kuma kan k'a bɛ heji, ayi o dɔlen don, a b'o la. Mɔgɔw tɛ se min na, a y'o de kɛ. O ye jogo ye. O ye jogo ye. Tiɲɛtigiya, laadiriya. A fɔra an ye ko cɛkɔrɔba taara Makan, arajo dilanla kun don. A taara ka cɛ o cɛ ka arajo t'i bolo n'a m'a dilan, a nalen a y'a bɛɛ wele ka arajo kura san k'a d'a bɛɛ ma. I ka arajo kun bɛ n bolo, n bolo ma s'a ma fo n taara heji la. Ɔ n nana ka bɔ Makan, arajo i ka arajo kɔrɔ filɛ, wa kura fana filɛ. Hali n'a danna o dama ma, o b'a bɔ. Ɛ dilanlikɛlaw bɛ ɲagami dama min kɛ dan b'o la, k'a ɲagami. I yɛrɛ ka arajo a bɛ ɲagami i t'a ye bilen. Nka n'i y'i ka kɔrɔlen segin i ma ka tila ka kura san k'a d'i ma, a bɛ tɛmɛ nin kan. Ko n bɔra Makan k'a kɛ tan, hakili ɲuman Ala k'a d'an ma. O tuma n badenw, an bɛ tɛmɛ ni sura in ye. Muminu mankutola don, an b'o dɔ ka kɛnɛ kan, an b'o kɛ k'a jansa. Naam. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, Ala ka don an n'a cɛ. Naam. N'an bɔra yen, an b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. Kabakolo tigi don, dugumakolo tigi don. A y'an bila yan, a b'an bɔ yan, a m'anw nɛgɛn dɛ. An ko an bɛ bɔ yan. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala lil insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru nas ashitatan liyura wa a'mal wa man ya'mal mithqala faman ya'mal mithqala zarratin khayran yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Sadaqallahu alazim. Nin ye masa in kumakan ye. Ko an tɛ to yan dɛ, an bɛ bɔ yan. I yɛrɛ de b'i yɛrɛ janfa, Ala m'i nɛgɛn dɛ. Ala y'i dan k'i bila yan ko i baara de kɛ. N'i tilara baara la, i ka t'i ka sara minɛ. Mun ye saya goya anw ye? An tɛ ɲuman na. An ka na baara kɛ, ni kalo sara nin, i ka kalo sara minɛ. Kɛlɛ jumɛn b'o la? Ɔ kalo sara, patron y'i wele ko na kalo sara minɛ, e ko n tɛ taa, n tɛ, i ma ɲuman kɛ. I ma ɲuman kɛ. An bɛ baara de la yan, an bɛ taga sara minɛ Ala bolo. Ala ko an bɛ bɔ yan, a ko dugukolo in bɛ bɔ a cogo la don dɔ la. N'a y'a lamaga lamaga, ni buru fiyɛra, ni dugukolo y'a lamaga, mɔgɔ tɛ to a cogo la. A bɛ bɔ yen. Buru ye fiyɛko saba ye. Nafakatuli fazayi bɛ yen, nafakatu sayiku bɛ yen, nafakatu nusuru bɛ yen. A bɛ fiyɛ ka bɛɛ ja tigɛ. Dɔ wɛrɛ bɛ fiyɛ, bɛɛ bɛ sa. Sabanan bɛ fiyɛ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ɲɛkɔrɔ. Fɔlɔ min bɛ fiyɛ ni mɔgɔ ja bɛ tigɛ, Ala kan'o fiyɛ an ɲɛna. Diɲɛ wuli buru buru na fiyɛ, a ka fiyɛ an k'an yɛrɛ sɔrɔ. A kana fiyɛ ɲɛna, a ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ. Ala b'a fiyɛ tuma o b'a sɔrɔ ɲuman tɛ dugukolo kan bilen. N ko b'a sɔrɔ maa ɲuman banna. Walahi Ala tɛ buru fiyɛ ka mumini cɛ kelen to dugukolo kan. Ni buru fiyɛra, a bɛɛ hakili bɛ wuli. N'a fiyɛra k'i to lahalaya min na, i bɛ to ten. N'a y'i sɔrɔ ɲɛgɛn na, i tɛ se ka bɔ. Hakili min y'i don yen, o hakili taara. E tɛ bɔda ye bilen. Ɲɛgɛn n'a dɔgɔmani, i bɛ to a kɔnɔ munumunu na, i tɛ se ka bɔ. N'a ye lɔgɔma sɔrɔ i bolo, a tɛ se ka dun. N'a y'a sɔrɔ i y'a dun i da, i tɛ se k'a kun. An ka fini falen o t'a la, an ka ji min o t'a la, an ka dumuni kɛ o t'a la. A b'i n'a fɔ ni buru fiyɛra, kitabutigi y'a jira ko ni buru fiyɛra ka maa maa to dugukolo kan, a bɛ san 40 de kɛ sikara la. San 40, a tɛ dumuni kɛ, a tɛ ji min, a tɛ sa, nka ɲani b'aw kan. O y'a fɔlɔ ye. N'o kɛra, dugukolo bɛ bɔ a cogo la. Ni dugukolo lamagala, a b'a kɔnɔfɛnw labɔ. Bɛɛ bɛ bɔ. O don mɔgɔw bɛ bɔ. Jamakulu jamakulu. Jama bɛ fara fara. Ko ɲɛsin Ala ma, a si t'a ta nin. Gurupu gurupuw de don. Ala k'an taw kɛ ɲuman ye. O jamakulu minnu bɛ ɲɛsin Ala ma, ɲuman b'a la, juguman b'a la, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'anw ye ɲumanw la. Ala kotalaw, dulɔminnaw, olu n'u ka gurupu don. Jɛnɛya waanɛw, olu n'u ka gurupu don. Maafaalaw, olu n'u ka gurupu don. Dangaden lakikaw, olu n'u ka gurupu don. Nka Ala ɲuman ye min ye, minnu bɛ siran Ala ɲɛ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ko bin tɛ kɛ maa kan dɛ. Ko n'i ye baara min kɛ ɲuman ni juguman na, k'a bɛna bila balansi la. N'a yɛlɛl'i la, a bɛ pese. N'a pesera, o tuma n'i ka kan yɔrɔ min, i yɛrɛ b'o dɔn. A ko a don, kuma bɛ di dugukolo ma. Ala bɛ sira di dugukolo ma ko kuma. Dugukolo bɛ kuma. A kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan. Ko fo adamaden yɛrɛ bɛ n'a fɔ ko mun ye dugukolo bila kuma la bi? Mun ye dugukolo bila kuma la bi? Adamaden bɛ jaabi ko sabu ko a ma de ko a ka kuma. O la a bɛ Ala kira ka hadisa la ko an ka siran dugukolo ɲɛ. A ko an ka siran dugukolo ɲɛ. An ba don. I balola sanfɛ, i sara fana, i bɛ sutara kɔnɔ. Ko siran dugukolo ɲɛ dɛ. K'i tɛ se ka Ala kota min k'i fa n'i ba ɲɛna, k'i kana kɛ dugukolo sanfɛ. Sabu a bɛ kuma. Walahi dugukolo kuma yɔrɔ, maa caman bɛ malo. A bɛ kuma dɛ. I ye min k'a kan, a b'a bɛɛ fɔ. O tuma ne ni aw, hakili ɲuman Ala k'a d'an ma. An y'a dɛmɛ n'o Ala de tɔgɔ ye. O min ko ko don dɔ la ko an bɛ bɔ yan. Ɲuman ni juguman bɛ pese. Ɲuman ani juguman, o de bɛ pese. N'i ka ɲuman cayara, i bɛ taa arijinɛ kɔnɔ. Ni juguman cayara, i bɛ taa jahanama kɔnɔ. O tuma ko in bɛ jogo ɲumanya de bolo. Ni jogo tolila dɔrɔn, jɔyɔrɔ t'i la. Naam. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. N'an bɔra yen, an bɛ sɔli Ahmadi kan, an bɛ sɔli Zamzamiyu kan, an bɛ sɔli Makiyu kan, an bɛ sɔli Madaniyu kan, an bɛ sɔli Hashimiyu kan, an bɛ sɔli Tihamiyu kan, an bɛ sɔli Kurasiyu kan. Abudulahi denkɛ, an bɛ sɔli a kan. Seyida Amina o denkɛ, an bɛ sɔli a kan. Seyida Khadija furukɛ, an bɛ sɔli a kan. Seyida Hafsa furukɛ, an bɛ sɔli a kan. Seyida Aisha furukɛ, an bɛ sɔli a kan. Aliyu karramala wajahu, balimakɛ n'a burankɛ, an bɛ sɔli a kan. Fatuma Zahara Altaki Albatul, o fa, an bɛ sɔli a kan. Hasan ni Hussein ni mɔkɛ, an bɛ sɔli a kan. Aseyidu Sherifu Osmani Madani Haidara, o mɔkɛ, an bɛ sɔli a kan. An bɛ sɔli Zokowati kan, an bɛ sɔli Zuhurumati kan, an bɛ sɔli Zumakɛna kan, an bɛ sɔli Zu Izi kan, an bɛ sɔli Zu Fadili kan. Mutɔun mutiun qadamu sidq rahamatun bushra gawsun giyasun gaisun ni'matullah hadiyatullah urwatul wusqa siratullah siratul mustaqim zikrullah sayfullah hizbullah. النجم الساقب مصطفى مجتبى منتقى أمي المختار أجير جبار أبو القاسم أبو طيب أبو إبراهيم مشافع شفيع صالح مسلم معيمن صديق مصدق سيد الكونين عين النعيم عين العز سعد الله سعد الكلك كتب الأمم علم الهدى كشف الكرب رفيع الرتب عز العرب فسيح اللسان محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. من الفرج من الرحمن من القدوس من المؤمن من العزيز من الجبار من الخالق من المصابر من الرزاق من الفتاح من الناصر من الناصر من الناصر واحد لا اله الا الله محمد صلى الله عليه وسلم. Aha an sɔlila mɔgɔ tare ka cɛ min ni cɛw man kan mɔgɔw tɛ kelen ye koyi n ko mɔgɔw man kan an b'a minɛ jɔra ala kira da don min a su fɔlɔ ala ye ci bila mɛlɛkɛ le ma jahanama maliki ma ko jahanama da 7 a bɛɛ datugu mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ bilen ala kira bonya kama jahanama datugulen don kabi Aminata jɔra la o don fo bi jahanama datugulen don ko maa tɛ don a kɔnɔ ala kira bonya kama nka mɔgɔw yɛrɛ de bɛ taga da kɔngɔ a datugulen don mɛ n'i taara ko a da yɛlɛn ka don i bɛ don kɛ i bɛ don a datugulen don ala kira bonya kama ala kira hɔrɔma jahanama datugura kabi o don a 7 bɛɛ datugura ko Muhamadu i kama maa tɛ don yan bilen nka mɔgɔw yɛrɛ de bɛ taga da kɔngɔ kɔ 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 maliki da yɛlɛn ka don n'i y'a da kɔngɔ a bɛ yɛlɛ kɛ i bɛ don n'i ye boli sɔn i y'a da kɔngɔ n'i ye sonyali kɛ i y'a da kɔngɔ n'i ye jɛnɛya kɛ i y'a da kɔngɔ n'i ye namara kɛ i y'a da kɔngɔ n'i ye maa fa i y'a da kɔngɔ n'i ye mɔgɔw dabali i y'a da kɔngɔ hasiri i y'a da kɔngɔ dɔlɔminna y'a da kɔngɔ sobietala y'a da kɔngɔ a bɛ yɛlɛ a bɛ yɛlɛ dɛ a yɛlɛlen don koyi mɔgɔ yɛrɛ de y'a da kɔngɔ an sɔlila o Muhamadu de kan ala kira min sallallahu alaihi wasallam ala ma mankutu ni seli ye a ma mankutu ni sun ye a ma mankutu ni heji ye a ma fɔ ko a ka jan a ma fɔ ko a cɛ ka ɲi a ma fɔ ko a jɛlen don a y'a mankutu ni mun ye innaka la ala khuluqin azim. Muhamadu bɛ jogo ka jogo min ka bon jogo ani jogo o Muhamadu an sɔlila o de kan cɛ min a y'a to ala ye k'a kɛ ala ye o hɔrɔma an b'o de la bi tɔgɔ 201 ne b'a la n'i y'a kelen o kelen fɔ k'a sɔrɔ i dan bɛ ala la baraji 10 bɛ sɛbɛn i ye ka jurumu 10 yafa i dan bɛ ala la dɛ sabu i b'a ye u b'a fɔ de ni mɔgɔ min sɔlila ala kira kan siɲɛ 1 ala ni mɛlɛkɛw bɛ sɔli i kan siɲɛ 10 ni mɔgɔ min sɔlila kira kan siɲɛ 10 ala ni mɛlɛkɛw bɛ 100 k'i kan ni mɔgɔ min sɔlila ala kira kan siɲɛ 100 ko ala ni mɛlɛkɛw bɛ 1000 k'i kan ko n'ala n'a ka mɛlɛkɛw sɔlila mɔgɔ min ka siɲɛ 1000 k'o tigi tɛ jɛni jɔni zon wa mɔgɔ fagala wa namaratɔ wa jɛnɛya wanɛ wa sunguruba jatigi non sɔli tɛ ni jogo man ɲi e man kan ni sɔli yɛrɛ ye kɔrɔ ne bɛ sɔlɔ tulu fatiw kan zon o bɛ mun ɲɛ a tɛ foyi ɲɛ kɔlɔsi ni kɔlɔsi jalan bɛ maa dɔn arijinɛ kɔnɔ e tɛna nɛgɛso bolilaw sɔrɔ yen olu ka siyɛnni bɛ min wurudi tile kɔnɔ e bɛ se k'o ɲɔgɔnna wuli jogo don n'a tolila foyi tɛ ɲɛ ala de bɛ sɔli a ka kira kan a n'a ka mɛlɛkɛw ala n'a ka mɛlɛkɛw de bɛ sɔli kira kan wa ala m'a fɔ bɛɛ ka sɔli a kan dɛ a ye mɔgɔ dɔw de tɔgɔ fɔ n'i tɛ olu la sɔli tɛ pɔri ɲɛ i ye ala ko inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allazina amanu ne ala ni n ka mɛlɛkɛw an bɛ sɔli Muhamadu kan aw minnu fana dan bɛ ne ala la aw fana ka sɔli kɛ n ka kira kan allazina amanu a ma ban minnu dan bɛ ne ala la mɔgɔ min dara ala la ka bolisɔn dabila maa min dara ala la ka sonyali dabila, mɔgɔ min dara Ala la ka jɛnɛya dabila, mɔgɔ min dara Ala la ka diɲɛ dulɔ kɔ, mɔgɔ min dara Ala la ka namara ni janfan dabila, mɔgɔ min dara Ala la k'i janto i ka denbaya la k'u bila Ala ko sira kan, ko olu de ka sɔli kira kan. E tɔgɔ fɔra wa? Zon. E tɔgɔ fɔra wa? Mɛsidonnaw. E tɔgɔ fɔra wa? Dɔlɔminna. E tɔgɔ fɔra wa? Dulɔ feerebaga. E tɔgɔ fɔra wa? E min y'i ka du di baariso kama. E bɛ sɔli mun na? Mɔgɔw ka fɛn k'i b'i sen don o la. Foyi t'i ye. Sɔli bɛ nafa ɲɛ a kɛbaga de ye, mɔgɔ min ka kan n'a ye. Hakili ɲuman Ala k'a d'a ma. O bɛ nin fɔ sa k'o nugu. Sɔli baraji ka bon. N'i b'a kan maa 70,000 bɛ kisi i kama. E yɛrɛ ma kisi fɔlɔ janko maa 70,000. Zon ka sɔli bɛ mun ɲɛ? Tɛ foyi ɲɛ. Kɔlɔsi b'u bɛɛ bolo, nkalon don. N ko nkalon don. Tɛ foyi ɲɛ. I bɛ sɔli kira kan. Ala kira, n'i bɛ sɔli kira kan, Ala kira ye mɔgɔ dɔw sen bɔ a la. Ni e yɛrɛ olu la, e na don. Sɔli bɛ mun ɲɛ? Ala kira ko maa 3 bɛ yen, o tɛ don arijinɛ kɔnɔ. O ko kira ma ko ye jɔn ni jɔn ye? Kira ko ko mudiminu le kamuru. Dɔlɔminna, n da tɛ bɔ dulɔ la. A ko tɛ arijinɛ kasa sama janko a ka don a la. Ɔ dulɔ min bɛ min a dan b'o la. A bɛ min ka tila k'u kasa ja ka taa misiri la. Ka ca. U b'u min ka parfum fiyɛ u la ka taa misiri la. U ka bazɛn ka ɲɛ alimami ka bazɛn. Wa kira ko k'i tɛ don dɛ. Dulɔminna n ko i tɛ don. Kira de ko ten. Ɔ dulɔ bɛ min, cɛkɔrɔbaw b'a min, musomaninw b'a min, denmisɛnnin bɛɛ b'a min. Fɔlɔ cɛkɔrɔba de tun bɛ dulɔ min, nka sisan denmisɛnnin bɛɛ b'a min. Ni min bɛnna i kɔlɔsi dɛ. A b'i gosi sabu a ɲɛni bilenlen don, a minnen don. A bɛɛ minnen don. Musomaninw b'a min ko a b'i bote bɔ. Ko dulɔ bɛ maa nugu. N'a y'i nugu, janɛmɛ bɛ korosa korosa bila i la. Kana sigi a la fiyewu. Wa puis ni dulɔ ye maa nugu, a b'a faga. Ni kun ye dulɔminna kunkolo bonya ye dulɔminna yɛrɛ ye, o y'a satɔ ye. A man ɲi. A b'i biɲɛ tiɲɛ k'i ka fɛn bɛɛ tiɲɛ. O y'a fɔlɔ ye. Filanan, o ye jumɛn ye? Mudiminu sihira. Mɔgɔ o mɔgɔ dumɛnna dabalijugu kan, kira ko k'i tɛ arijinɛ sɔrɔ. Dabalijugu kɛla, kira ko a tɛ don arijinɛ hali n'a bɛ sɔli kira kan. A sabanan, k'a tɛ rahim, sinji tigɛla. A ma ban? Ɔ n'i ko kira ma sɔli b'i don, kira ko minnu tɛ don ye, ni o jogo b'e la, e bɛ don cogo di? Hakili ɲuman Ala k'a d'a ma. Sere. Qad aflaha al-mu'minun. Qad aflaha al-mu'minin. A ko muminu ye nin yɔrɔ sɔrɔ. Qad harfu tahqiqi ma'alimati. A ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, muminuw kisira. A m'a fɔ mɔgɔw kisira dɛ. A m'a fɔ maaw ye nin yɔrɔ sɔrɔ lahara dɛ. Ko muminuw ye nin yɔrɔ sɔrɔ lahara. Kabi i ma sa, alifilima di don. Ko kabi i ma sa, tant que i ye mumini ye, ko i ye nin yɔrɔ sɔrɔ. Ɔ mumini ye jɔni ye? Kuranɛ bɛ n'o fɔ e ye. N'o jogo yɛrɛ e la, alihamudulila. N'a ma ye la, i b'i jija k'o jogo ta. Ni m'o ta, o i tɛ mumini ye. Ko muminu de ye mɔgɔ ye minnu bɛ siran Ala ɲɛ u ka seli kɔnɔ. Minnu bɛ siran Ala ɲɛ seli kɔnɔna na. N'i ye fajiri seli, i n'o Ala ɲɛsiranya bɛ taa bitigi la. I tɛ sɔn ka namara kɛ abada, i tɛ sɔn ka janfan kɛ abada. N'i ye fajiri seli, i b'i tile ban, i bɛ ka siran Ala ɲɛ, i tɛ sɔn jɛnɛya ma, i tɛ Ala kota fiyewu fo ka taa se seli fana ma. E n'o Ala ɲɛsiranya bɛ ɲɔgɔn na. Ni seli fana sera, i b'o fana seli. I bɛ to Ala ɲɛsiranya kɔnɔ fo ka taa se lansara ma. I bɛ to o kɔnɔ fo ka se fitiri ma. I bɛ to o kɔnɔ fo ka se safo ma. Ko minnu bɛ siran Ala ɲɛ u ka seli kɔnɔna na, n'u tɛ Ala kota. Sabu n'i ye fajiri seli, i bɛ seli kɔnɔ sa fo la fo seli fana. N'i nana seli fana seli, i b'a kɔnɔ sa fo lansara. N'i ye lansara seli, i b'a kɔnɔ sa fo fitiri. N'i ye fitiri seli, i b'a kɔnɔ fo safo. Ɔ n'i ye safo seli sa, i janto i yɛrɛ la, i k'i da. N'i wulila i ka nafilaw seli, kana taa baariso kɔnɔ bilen, kana taa sonyali kɛ. Kana sɔn fiyewu ka safo salamu bila ka t'i yɛrɛ bila Ala kota la. N'o kɛra, i tɛ mumini ye. A ko muminiw kisira, yarabi Ala k'an ye olu la. Ala k'an ye olu la. Naam. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. A ko muminu de ye mɔgɔ ye ala ɲɛsiranya kɔfɛ anil lagwi mu'ridin, olu kɛn bɛ k'u kɔ don ka bɔ manamana ko bɛɛ ma. Naga ko bɛ yɔrɔ yɔrɔ olu sen t'a la, baraji tɛ ko o ko la u sen t'a la. U bɛ lamaga o lamaga kɛ o yɛrɛ bolo baraji de b'o la. Silamɛ mana da ala la, i taara i ka bitigi kɔnɔ ka feere kɛ ala ko sira kan, baraji b'i fo ka t'i bɔ bitigi la. I b'i ka biro kɔnɔ baraji bɛ ka sɛbɛn tant k'i dan bɛ ala la, n'i tɛ nkalon tigɛ, n'i tɛ janfa na, a bɛɛ ye alabato ye. Ka wuli ka t'i halala ɲini, a bɛɛ bɛ jate alabato ye tant que i ma nkalon tigɛ, i ma janfa kɛ, a bɛɛ bɛ jate alabato ye. Silamɛ kɔni k'i kɔ don ka bɔ manamanaw ma, k'i kɔ don ka bɔ naganaga kow ma, baraji tɛ fɛn fɛn na k'i ma bɔ a la. Sufika dɔ y'o fɔ mɔgɔw ye, ale ye tile san 7 kɛ wula kɔnɔ alabato la. Ale bɛ na don dugu kɔnɔ, ale bɛnna ni fɔlikɛlaw ye, dɔnkɛlaw. A ma fila kɛ dɛ, dɛmɛ bɛ ka gosi, mɔgɔw bɛ dɔn na, mɔgɔw wɔsilen don. Sufikɛ ye a ka jalamugu bɔ a kun na k'a yɛrɛ cɛsiri ka dɔn daminɛ, ka dɔn kɛ k'a kɛ fo ka ɲɛnamini ka bin. Sabu ale bolo nin ye alabato modèle dɔ donnen dugu kɔnɔ ale kɔfɛ yan, maaw kana n'ale dan baraji la. A ɲɛnamini o y'a wuli ka jɔ. A ko e ka dɔn kun ye mun ye? A ko hɛn, ala ko tɛ de. Ko ala ko tɛ dɛ karamɔgɔ. A ko nin ye kulonkɛ dɔrɔn de ye. A ko subhanallah. A ko ne m'a dɔn ko hakilima bɛ wɔsi ko la baraji tɛ min na. Hakilima ka wɔsi fɛn na baraji tɛ min na, ko ale ma da o la, k'o de kama komi ale ye mɔgɔw wɔsilen ye, ale bolo ala ko don baraji b'a la, i to ale yɛrɛ ka wɔsi. An bɛ wɔsi fɛn caman na, baraji b'o la. Ayi, baraji foyi t'o la. Foyi. Hakili ɲuman ala k'a d'a ma. O tuma k'i kɔ don ka bɔ manamana kow ma, fɛn fɛn tɛ bɛn ala ma, b'i mabɔ a la. Naam. Walladhina hum lizakati fa'iluna. Ani minnu jan b'u ka jaga la k'a bɔ k'a di a di cogo la, ala ma ko b'a la cogo min, a ko muminu bɛ jaga di ten. Mumini k'a bɔ k'a di, caman bɛ jaga bɔ o t'a di, f'i k'a d'a diyɔrɔ la. N'i m'a d'a diyɔrɔ la, ani m'a bɔ a bɛɛ ka kan. Ala de bɛ ka muminu fɔ minnu ye nin yɔrɔ sɔrɔ. Ma ala k'an ye olu la. Naam. Walladhina hum li furujihim hafizun. A ko mumini de ye mɔgɔ ye seli ni sun kɔfɛ min y'a janto a ka taafe bolo la ani min y'a janto a ka kulusi jala la. Tɛ sɔn jɛnɛya ma. Ala yɛrɛ de filɛ ka muminiya fɔ jogo ani jogo. Seli yɛrɛ ma fɔ fɔlɔ dɛ. Jogo ni jogo. Minnu y'u janto u ka kulusi jala la ani minnu y'u janto u ka taafe bolo la, u ma sɔn jɛnɛya ma fiyewu. Olu de ye muminiw ye. Cɛ min ma sɔn jɛnɛya ma, cɛ min jɛnna walimusow kɔ, walitaw kɔ, ko olu de ye muminiw ye. Muso min kura n'a cɛ ye, muso min y'a janto a cɛ la, a ma ɲɛbɔ cɛ wɛrɛ fɛ a yɛrɛ furucɛ kɔ, o de ye mumini ye. Kuranɛ de bɛ k'a fɔ dɛ, ne tɛ dɛ. Ayi, kuranɛ bi yan. A ma ban? Ɔ mais est ce que an bɛ jɛnɛya yɛrɛ jate kojugu ye bilen? Ayi, o tɛ kojugu ye. U t'a jate yɛrɛ de. N'i t'a kɛ dɔrɔn i nalolen don. K'a ɲɛ ma yɛlɛ. I ɲɛ tugulen to yen koyi. Ni jɛnɛya kɛbaliya de ye ɲɛ nalomaya ye, ɔhɔn, sɔn o nalomaya ma. Kana e ma ye silamɛya donkan 6 la. Kana 2 fara ala kan. Ala ye fɛn 2 dɔrɔn de bila jɛnɛya ɲɛ. Kana 2 fara ala kan, kana sonyali kɛ. A sabanan ye ko i kana jɛnɛya kɛ. O kɛra anw ta ala ye. Kɛlɛ t'a la foyi, bɛɛ b'a bɔn bɔ mɔgɔ. Han? K'anw ye silamɛw ye, o bɛ bɔ min? Ala filɛ ka muminu de mankutu, minnu y'u janto u ka kulusijala ni taafe bolo la. Bilahi. Wallahi, ala kɛtɔ ka muso yɛrɛ mankutu suratu Nisayi kɔnɔ, a ye jogo 2 dɔrɔn de fɔ muso la. Jogo 2. A ko n'u yɛrɛ muso min na, o ye ɲuman ye. Jogo 2. A ko cogo di? A ko fasolihatu, muso ɲumanw, qanitatun hafizatu lil ghaibi bima hafizahullah. Jogo 2. A ko muso ɲuman de ye muso ye, muso min bɛ Ala bato, muso ɲuman de ye muso ye, muso min kulen bɛ n'a cɛ ye, muso min karilen don n'a cɛ ye, a mako tɛ cɛ wɛrɛ la a yɛrɛ furu cɛ kɔ. A ko de ye muso la ɲuman ye. A jogo filanan, muso min jan b'a ka taafe bolo la n'a tɛ jɛnɛya kɛ cɛ ɲɛna walima a kɔfɛ. A ko n'i ye nin ye muso min na, o de ye muso la ɲuman ye. O jogo kelen de bɛ cɛ fana na, cɛ min bɛ siran Ala ɲɛ n'a tɛ sɔn jɛnɛya ma. Kuranɛ. O tuma sirifukɛ m'a nɛgɛn dɛ, n ko a m'a nɛgɛn, a ye jogo de ta k'o d'a ma, wa ni jogo tɛ kisi tɛ yen. Ahan. Minnu jan b'u yɛrɛ la, fo n'a kɛra o furu ɲɔgɔn ye, i cɛ walima muso, fo n'a kɛra olu ye, walima o ye jɔn musoninw minnu mara. Ahan. A ko jalaki tɛ o la, n'i taara o sira fɛ jalaki tɛ o la, i muso walima i ka jɔnmuso, i furucɛ, a ko jalaki tɛ o la, i tɛ jalaki o la fiyewu. Naam. Nka maa o maa n'i ye fɛn wɛrɛ ɲini nin kɔfɛ, k'i furucɛ to yen ka ɲɛbɔ cɛ wɛrɛ fɛ, walima k'i furumuso to yen ka ɲɛbɔ muso wɛrɛ fɛ, muso o muso y'a kɛ, cɛ o cɛ y'a kɛ. Naam. A ko olu de ye dansagonaw ye. Dansagonaw. Dansagola bɛɛ bɛ taa jahanama kɔnɔ. Cɛ min y'a muso to yen ka ɲɛbɔ cɛ wɛrɛ muso wɛrɛ fɛ. Walahi Ala kira ko ten, a ko ale ka sanayɛlɛ don, a ye cɛw dɔw sɔrɔ jahanama kɔnɔ. Sogo yiralen ɲuman b'u kɔrɔ, ntumuman bɛ ɲɛfɛ. Mais u bɛ sago ɲuman kan ka taa ntumuman dun. U bɛ sago sogo ɲuman kan, u b'a la ka sogo ntumuman de dun jahanama kɔnɔ. Kira ko Jibirila ma, ninnu ye mun mɔgɔ kalitew ye, dumuni ɲuman b'i kɔrɔ mais i b'o to yen ka taa tolilen dun. Jibirila ko ninnu ye cɛw ye, u ma ban seli ma, u ma ban sun ma, mɔgɔw don u kun b'u halala musow dalen to ka taa jɛnɛya kɛ walimusow fɛ. A ko cɛ o cɛ y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ fo i ka ntumu don jahanama kɔnɔ. Aa, cɛ caman b'o ɲimi koyi. Ala k'an kisi. Awuzu bilahi mina shaitanir rajim. Bisimilahi, an bɛ Ala tanu, an bɛ Ala fo ka Ala barika da, ka tila ka Ala fo ka Ala barika da. Diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sababu de b'a la. N'i ye aw ye yan, diinɛ a bɛɛ y'o diinɛ kelen de ye. Donc an bɛ yanni an ka aw fo, an bɛ aw ka karamɔgɔkɛ fo, n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye. Ale min y'a fɔ k'an ka kɛ Ala ye, ko ka to Ala ye, ko ka to kira ye, ko walasa u b'an jɛ ɲa k'an ka lahara ɲa. Donc an ka foli bɛ aw ye. Alhaji Mamadu Kulubali, an b'a dɔn k'a fɔ ale de tun bɛ dugu 7 seli. Dugu 7 in, a dugu kumaba ye min ye, o ye Jarabugu ye, a n'a nɔkandugu ka se Valibugu ma. Ɔ o la, an b'a ɲini Ala fɛ, ka ɲini a kira fɛ, ka tila k'a ɲini aw fɛ, ka ɲini diinɛ sira fɛ. A ye dugu in seli, yafa bɛɛ ɲinibaa ye anw ye, yafa kɛbaa ye Ala ye. Dugu in selili a ka alimamiya kɔnɔna na, ni fili min maga sɔrɔ, an bɛ yafa ɲini Ala ka yafa ma, ka yafa n'a selibaw bɛɛ ma. Ɔ a ye diinɛ kɔrɔta ni min ye, ka tila ka wajulikɛlaw bɔ yan ka taa ka dugu kɔnɔ, k'a fɔ ale bɔra ka dugu kɔnɔ ka na Bamakɔ, ka na baya minɛ karamɔgɔ Ayidara. Alihamudulilayi, ne nisɔndiyalen don ni n dɔgɔninw. Madu Kulubali, ni b'a fɔ ni denkɛ fɔlɔ b'a bolo, a denkɛ fɔlɔ ye ne ye. Silamɛya niveau la, ni denw ne ɲɛ jira o cogo la, an ɲɛra Ala de kama. A denkɛ kɔrɔba filɛ n kɔfɛ, ne ni Buwa jɛra Ala kama. A y'a denmuso fana ta k'o di an k'a di denkɛ ma. Nisɔndiyalen don ni silamɛ jama ye. An taara cɛkɔrɔbatɔ, Alahu taala y'a ɲɛma y'a kalifa n na bi. Cɛkɔrɔbaw ko ni n sera yan, n ka foli kɛ, n ka fara n dɔgɔninw kan ka foli kɛ. Nisɔndiyalen lawatalen bi Buwa ka saya kuran na. Foyi ma nin kɛ ni silamɛya tɛ. Nka n t'a fɛ bɔ kuma kɔnɔ, Alahu taala ye fɛn dɔ jira n na sisan. Buwa ko m'o kibaruya la, ko kana sɔn su in na wajuli ka k'i kɔ dɛ. Ne tun bɛ fɔ don ɲuman na, n nana fitiri kunbɛn. Fitiri n ye surafana dun yɔrɔ min na, n ko n bɛna mɔbili ma sɔn. N ye n denkɛ ka moto ta ko n bɛna n'o ye, moto fana ma sɔn. N bɔra Jalakɔrɔji, n bɛ n sen na ka na. Parce que Ala ko mɔ, ko cɛkɔrɔba min t'i ka so don min, a danna, a ye furancɛ sira tilancɛ taama sen na, e yɛrɛ bɛ taama i sen na ka na. Alu e y'a seere ye, i ni Buwa bɛ taa ne fɛ yen don min, ka taa n ka so don fɔlɔ fɔlɔ, a taamana sen na ka taa. Ala ko ma su in na, k'i bɛ n'i jɔ i fa ka kɛnɛ kan, i bɛ n'i sen na, ni muso de nana ɲɔgɔn fɛ. Ninnu ye ne dɔgɔninw ye. Nisɔndiyara n fari foninen don. N b'a dɔn Buwa bɛ dayɔrɔ min na, dayɔrɔ ɲuman don. Ala ka hinɛ an na, Ala ka yafa k'an ma. A y'an ko daminɛ Ala m'o nɔgɔra. N bɛ laban ka sababu ɲuman fo n'o ye Sirifekɛ ye. Ka segin k'a fo. Alu, n bɛ jama fo. Silamɛ jama n bɛɛ lajɛlen fo, cɛ ani muso. Ka sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo, Buwa sigiɲɔgɔn bɛɛ. Alhamdulillah, an baden TV Sirifila lajɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la. Nin tun ye an ye Imam Muhamadu Kulubali ale ka tile 7 kɛnɛ kan a ka fatuli kɔfɛ min sigira a denw fɛ ani badenw ani kanuɲɔgɔnw ni ka fara Dumanzana Jamiyatu Ansardin tɔndenw kan. An b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a dabɔra hinɛ ɲini min kama ani yafa ɲini min kama, Ala k'o di cɛkɔrɔba in ma ani alisilamɛ su kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, ka barika don a ka denbaya la, ka barika don a kɔw la ani alisilamɛ ɲuman kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la. TV Sirifila lajɛbaw, aw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wajulu kɛnɛ ti fɔ aw kɔ. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wa shukran lakum fi amanillah. Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila, n'an mara si kolonbaw ye.